dɔ bɔ fɛnw sɔngɔw la ni lɛnpo la o ye Ameriki jamanadenw bɛɛ ka laɲini ye n'o sɔrɔla démocratiw walima républicainw fɛ bɛɛ ka kan u bolo. James Russell ye wotekɛla dɔ ye Virginie. The seed prices keep increasing by. Ne ɲɛ b'a la dɔ bɛ ka fara fɛnw sɔngɔw la n'an daminɛna 25 fo ka taa 50 la. Wa foyi ma nɔgɔn tugun. États-Unis jamana kuntigikɛlata bɛ ka sɛnsɛn ka na cɛbɔ fila ninnu Kamala Harris ni Donald Trump campagne na u bɛɛ sinsinnen bɛ fɛnw sɔngɔw gɛlɛya de kan. When I am elected president, ni ne kɛra jamana kuntigi ye ne bɛna dɔ bɔ fɛnw sɔngɔw la ani ka dɔ fara soroko lakanani kan. Amerikinkaw bɛɛ ye o ye ne ka laɲini fɔlɔ ye. Does anyone here feel richer? Mɔgɔw b'a dɔn yan wa min kɛra nafolotigi ye Kamala Harris ni Joe Biden ka mara kɔnɔ ka tɛmɛ ne Trump ka waati la. Yala Kamala Harris ni fatɔkɛ Joe Biden delila ka dɔ bɔ fɛnw sɔngɔw la wa? Tuma min maraw y'a jira ko sanuw ka dabila baw fɛnw sɔngɔw gɛlɛyara kojugu baarakɛdaw la. O kama baarakɛda minnu bɛ sogo bayɛlɛma Kamala Harris ye jalakili kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin u ma. K'a sɔrɔ Donald Trump kɔni y'a jira k'a bɛna dɔ bɔ sɔngɔw la ka pétrole ni gazi boli caya. Andrew Laws ye politiki dɔnbaga dɔ ye Amerika. It is highly unlikely that any single a ka ca la jamana kuntigi min mana politiki ɲuman bila sen kan n'o mana fɛnw sɔngɔ nɔgɔya kuntalajan na o bɛ sɔn ka dɔ fara jamana soroko kan maraw kɔnɔ n'a bɛ se 100 fo 2 ma. Kalo tɛmɛnen dɔ faralen fɛnw sɔngɔw kan Amerika a sera 100 fo jɔyɔrɔ 3 la. Sɔngɔw ka yɛlɛ fo ni hakɛ la kalo 1 kɔnɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye tariku kɔnɔ Amerika kabini san 2021 na. Hali bi o gɛlɛya tɔɔrɔ bɛ Ameriki jamanadenw kan nka détail feereli sɔrɔ bɛ kɛ o y'a to baarakɛbaliw dɔgɔyara. Baarakɛbaliw ka dɔgɔ o kama sɔrɔ dɔnbagaw tɛ lasɔmɛli kɛ tugun ka ɲɛsin nafolo sɔrɔbaliya la. O bɛɛ n'a ta sɔrɔko gɛlɛya ye jamanadenw ka haminakoba de ye. Campagne in fanba bɛ ka boli o de kan. Donald Trump républicainw ka cɛbɔ. An tɛna sɔn ni fatɔ ye nka jamana sɔrɔko nakasi san 4 wɛrɛ kɔnɔ wa a bɛna n ka jamana tiɲɛ. compare my plan with what Donald Trump intends to do. Aw yɛrɛ ka jateminɛ ne ka baara cogo ni Donald Trump b'a fɛ ka min kɛ. A b'a fɛ ka lɛnpo nɔgɔya nafolotigiw kan san o san ani nafoloba bɛ baarada minnu bolo. U cɛbɔ fila ninnu bɛɛ ye layidu ta k'u bɛna lɛnpo nɔgɔya foroba cakɛdaw baarakɛlaw kan ani minnu bɛ baara kɛ nanjigisow la. Nka jalakiliw bɛ ka kɛ baarada wɛrɛw baarakɛlaw fɛ ka ɲɛsin cɛbɔ fila ninnu ma. Baw u y'a jira k'u ka layidu ɲɛsinnen bɛ foroba cakɛdaw dɔrɔn de ma. Tɔw sen t'a la i n'a fɔ minnu bɛ baara kɛ fast food la n'u ka sɔrɔ ka dɔgɔ. Steven Rosenthal ye lɛnpo baarakɛla dɔ ye. How can we be sure? A bɛ se ka don cogo di tan ko foroba cakɛdaw baarakɛlaw dɔrɔn de ka lɛnpo bɛna jigi? A bɛ se ka kɛ fana kɔlɔsiliw bɛ kɛ baarada tɔw baarakɛlaw kan ka lajɛ min na ka kan. Wote jateminɛ minnu bɛ kɛ yanni wote dɔn cɛ n'o ye sondage ye y'a jira ka ban ko soroko siratigɛ la Donald Trump ye Joe Biden dan. Bi États-Unis jateminɛ wotew y'a jira ko 100 mɔgɔ 42 bɛ sɔn ka wote Kamala Harris ye. Min ye Donald Trump ye 100 mɔgɔ 41. O kɔrɔ u cɛbɔ filaw November kalo nata jamana kuntigi kalata la u bɛ sɔn ka damakɛɲɛ mɔgɔw hakɛw la jateminɛ wotew la fɔlɔ n'u bɛ wele sondage. High of 4.3% in July sparked fears that the economy was either in a recession or nearing a downturn.